Balimao, ani yakuma biye samedi 6 juin 2026. Malien ala sago au sago. Général Famougué Kamara, Assimi Goïta, Kelembe Kata, Otajila. Tougouni, Malien mène au secret Foyanabi. Général Famougué Kamara ya Tara Sado Kamara kat les bizarres Saragabola mais Assimi Goïta Mata. Mali officiel ba ne anna tara ne ta kalamade ne ma ko Mali ministre fin tara ni ngene ma abise ka utara de mais Sado kat les bizarres Saragaboka ke ko ke ina fo mo were gansan Mali amena tla kanda do la Assimi Mata de Assimi Mata Sado ka Saragabola flana fana munye ewa Bamako encercler no de binaka mo be ka attaque were préparer na ya usigi théâtre bola Famougué blara Famougué mabla na ya usigi na mo were ke mo ya aba etukun ko bina ko bina yaraka mo dona Bamako tukuni o yenga conseil ko fo nyana aw tseka fo kama averti aw avertira de si ça ambe do général Famougué ka côté fanfala la malien bela jele ni photo et réseaux sociaux kan a photo flani ben ni photo yi ko général Famougué Kamara katara Sado Kamara ka tile bina ni saraka bola a kɛra cogo min na mena ɲɛfɔ ɲɛna u y'a bila u ke général Famougué Kamara minɛ fɔlɔ ne segu tugara bɔra ne mun kɛ n bɛ k'a fɔ a bɛ ni ka une semaine bɔ u ka mɔgɔw ma kuma u ka vidéo bɛɛ sigilen bɛ ka kɔlɔsili kɛ u b'a dɔn fana tiɲɛ don parce que u bɛ ka parce que mɔgɔ minnu don u téléguidelen de don kuma bɛ don u da u ka fɔ di a fɔra na waati na ko ok a ye bɔ u sɔrɔla ka bɔ o la u bɔra ko ngalon don ne y'a fɔ don min o dugujɛ filanan o dugujɛ sabanan naaninan duurunan o ma bɔ dɛ u kɛlen ka u ka plan préparé kuma dɔ sɔrɔ ka bɔ ko ngalon don ne tilara ka bɔ k'u jaabi tuguni ko tiɲɛ de don sisan général Famougué Kamara a taara Sado ka tile 40 saraka bɔ la a taara Sado Kamara ka tile 40 saraka bɔ la général Sado Kamara ka tile 40 saraka bɔ la a taara yen Famougué tale yani Famougué ka taa yen a dilanna kala bɛɛ de malien bɛ ka kɔlɔsili kɛ ka vidéomanu u taara photo ta ni Famougué u taara ka taga u y'a daba kama u ka vidéomanu ka taa photo ta n'a ye ka yira ko a minɛlen tɛ quoi munna don min na fɔra ko Famougué Kamara minɛna munna o don aw ma ka vidéomanu bila n'a ka photo ta o don malien a y'aw hakili labara ninnu bolo ko malien ye baganw de quoi mɔgɔ minnu bɛ da aw ka ni jeune na u tɛ fɛn kalama parce que i b'a dɔn dɔw bɛ yen nɔ kugala dɔrɔn de b'u jɛ u ni bagan ka kɛ kelen ye maa ma kunkolo b'a kan da la wala u b'a dɔn k'a ka nin ye nkalon de semaine kelen an ma san Famougué photo yira an na an ma kunkolo labɔ ne yɛrɛ ye défi lancé n ko n'a minɛlen tɛ n k'a y'a kunkolo labɔ an ka ye an m'o kɛ dɛ parce que aw b'a dɔn a kun minɛlen b'aw bolo de maintenant aw kelen sisan nɔ kuma cayalen a y'a den ka k'i n'a fɔ a minɛlen tɛ malien ɲɛ kale kuranɛ la Famougué kun minɛlen bɛ Assimi Goïta ka mɔgɔw bolo tiɲɛ de don ah non a tɛ ngalon a tɛ passé dɛ e ma ne Modibo Konata fɔ ne tɛ ka insister o la parce que ne bɛ filan na o la ni ne ma da koko la ne tɛ insister la mais ni ye ne koko la ni kelen bɛ ka minɛ karatatata ni man to i bi malo Famougué ta in dossier dannen a bɛ ne tigɛ kɔnɔ de Assimi Goïta de Famougué u ye Famougué bila ka fɔ Famougué ɲɛna n'an ye fɛn fɛn fɔ i bɛ sɔn an ta ma hali ni ye Famougué ɲininka bi a b'a fɔ k'ale ma minɛ o kuma danga de b'a kɔ a k'a fɔ k'a minɛna ni Famougué y'a fɔ don o don k'ale kun minɛlen bɛɛ walahi bilahi u bɛ tero bila ka faga u b'a bila ka taa fɔrɔn u bɛ taga u bɛ jan dɔ d'a ɲɛ donc a bɛ bɔ a b'a fɔ k'ale ma minɛ hali ni ye Famougué micro di Famougué ma a b'a fɔ k'ale ma minɛ ko tiɲɛ tɛ ni ye ne segu tungara bila Famougué place la bi ni ye ɲininka k'i minɛna ne b'a n ko ayi n ko ma minɛ ne Famougué k'a minɛna o man ɲi Assimi ka fanga ma o aw bolo ko Famougué y'aw ɲɔgɔn bɛtiw de ya l'armée est une grande miette ale sɔrɔsi minɛ ka gɔngɔli sigi a kun a man ka lakali o bɛ da u yɛrɛ ma ni ɲɔgɔn cɛ donc sɔsɔli tɛ quoi Famougué ka nin fɔ Famougué kana nin fɔ Famougué tɛ na kuma fɔ mun bɛ taa Assimi contre la a kɛra ɲinɛ o kɔ sɔrɔsi tɛ Mali kɔnɔ bi k'i bɛ se ka bɔ ka kuma dɔ fɔ mun bɛ taa Assimi contre la n'i y'a fɔ a bila n'i y'a fɔ n'u min minɛ k'i don kaso la k'i bɛ fɛ ka coup d'état kɛ fɔ tout ni Famougué y'a bada don o don k'ale kun minɛlen don n'u ma tila ka minɛ a ka fuma tu ɲɛmɔgɔ di ou b'a la tunu
akuna jalemba o yamene donc anye ni ko infamia u keleme kata otaji de la muna Assimi Goïta mata Sadio Camara ka tile binan saraka bola maleo ayo yere ni ga question na pourquoi Sadio Camara ni Assimi kumbe tandi uye kidali ke uye noru ke terima u de kundu uye kurita o kenyo ko fe o ka tile binan saraka bo mama bi fe iga sale ika saraka boli o manga fo iga mo nyana mashiko Assimi Goïta mata Sadio ka tile binan saraka bola ou Sadio muso agressé donc tien de flek a yera idata tien de flek a yera ida et Assimi e mata ne ma me ko aga ministre kelen tarab se ka ministre do tara ne ta kalama de ne imagine mununye ne ma ye ko Mali ministre kelen katara abisa ka tara de ne ma yi ne fuyeli ke fambe mais ni information sur ko Mali ministre do tamba fo le ministre de la défense oka saraka bo e mayola e mayo ka du saraka bola malien beki sigi ka naje don e maye e ka ministre kele maye famuge mata y représenter depuis quand famuge be e représenter ça doka saraka bodo aw don de ta ko ke mana ko ke chatri boy ça doka saraka bodo ne aw taraka ngalon wera tke ntuguni kata famuge photo ira ntuguni ko famuge taraka soro aw de famuge blakata ni famuge bangata abetla ka minatuguni donc ko imbeteni Assimi mata Sadio ka saraka bola parce que Assimi de Sadio faka kuma ba mananga ne flata pourquoi mata Sadio ka saraka bola Assimi mata a krefe mo jon ba c'est-à-dire Mali nema e non ne monnaie de mo mi kureta ke bla fangala o ka saraka bo e mayola malien beki ski kanaje ni ma nyana mai di Mali kuna club binan saraka bo c'est très important wallahi o manga fo mashiko ko be flo nyakoro malien ko awa kuma tien de fletan chema Sadio faka muzoma faka Assimi da faka a ben korona cha Assimi da faka wallahi billahi e ne mo kelebe ka brifini bumbo ala ko nene kana faka brifini sama ka bala na sara jon ya faka e da faka Sadio ka gardi be boy ka Sadio désarmé Sadio fakara jon ya faka e de ma faka ko be fle chete muso te Assimi dodo ni e korane de membolo da ka Assimi de Sadio faka katla ka muso fana agressé ne here soro fanga kono ukoro ko mbe fala oti chen angane information soro ko dogono dugu fana ko ataku kerai anyo information fana soro utara a sebene flower Sadio Camara misri bisaba ane wolonvla o de jo Sadio ke sulamedi Sadio be sa domina misri be Sadio fe o misri bombar awni ala na krache binaka mogo de la ka misri ka wo de la ka misri chi awni ala che nume misri chi kata kidal fo bamako depuis ne ka wolonet le kelema me folo ko jadisu ye Mali misri do chi ne kan mai mabo kalama anu yake absira ka kera meneta kalama o Sadio kelenga saraka boka ke Assimi mayola Mali premier ministre mai ata ka danya korodoro u colonel mo duru mo kelemata absira ka do taraneta kalama de ne mai u tarafa mugere bossan ko kataka basic créer awni alache awma basic créer dossier fo Sadio Camara ka saraka bo do ka to ke théâtre boy ka to ke campagne doye ko famuge fleya awma famuge photo ira malera fo mogo dusu kasile me domina ou be su kasila domina ku ka mogo sara abetaka yenga nala here ke o koroka fo ala ko titien billahi te here soro fa ngo ibe dusu kasi doron de soro awantangi be Mali kuna billahi tallahi Mali te tanya fe na kera Mali kumbe wo wuluge bala ka bonna na kera ka foma tunya mogo den tato fleni na Assimi Mali sauver o koro ne nyama din aya seba kada Assimi fla a terminé ici de là on m'a dans la cola awte ka la nenia awte ka barka do committee zinyala kon danga do na sheko abe do muru jago de la ay muru jago ka ban marfa de be ka jago yaro marfa ka fagal no ka jugu ni muru tay ne marfa si chela be yere kedi ay muru be firi ka ban marfa de ba Allah au kanasa ay tafe
An ye information do fana soro ameno information kala ko pays Dogon ko 12 morts du village de ko ya dugu do jeni mogo ta ani fla ko faga dugu la bankas kerefela la we dugu mo mogo tan fla de faga dugu la afla de donc ko kinje wanta ro jumendi un village voilà 12 morts et le village a été incendié pays Dogon avec pays Dogon pasi ça fait ko fle ambe kuma la horna Bamako fana encercler le du Bamako est encerclé awa binaka mogobe préparation là ah aya wala bende ni binaka mogo dona Bamako jeno cheni be juga ka teme korolinga ala kanake ne ke ni borane information di akana foko u bana la wala de ne ke ne alo somi wallahi billahi mouvement be ka ke Bamako krefe la wala ne ba be kala ne ya effectif mogo ni be voyage ya Bamako ay voyage dabla Bamako no ka ba Bamako ka tawra de aya dabla no ka tila o de kuma bulu akambe